Ami. Mɔgɔ tɛ dɔn ka ban. Wallahi. Komi ne sɔrɔ Kirifani na. Ne b'a tigi dɔn. Ne b'a tigi dɔn Sanogo. Awɔ, ne b'a dɔn. Sabula a bɛ e yɛrɛ hakili la ani Asimi ko Musa de ye ko in kɛ. Wallahi Sanogo, Musa tɛ? Non, Musa m'a kɛ. Jɔn don? Ne ka nin kuma de. I b'a dɔn mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn kelen tɛ quoi. O ye tiɲɛ ye Sanogo. Ci dɔ de tɛmɛna ne ni n terikɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Wari ko ci don. I terikɛ jumɛn? Saka. Saka kelen-kelen in? Awɔ. A y'a yira ne la ko a filan o a jɛla o. Ni ale ka wari ma d'a ma ko ale bɛ ne faga. Nka sabula wariko in yɛrɛ n t'a dɔn n bɛna a ɲɛf'i ɲɛna cogo min na quoi. Awɔ, an ye baara dɔ de kɛ. Bon hakili la ko ne ye wari min d'ale ma ko ale n'o ma kan. Ko ne ye ale suɲɛ. A di y'a kari an ka ɲɔgɔn ye laban na ko wallahi ko ne hakili tɛ ko o ko la ko bɛ bɔ a la. Sanogo! Awɔ. Ko in kɛra tan tɔ. Saka sɔnna ka nin k'i la? A Saka de don dɛ. Cɛ tɛ muso tɛ Saka ka baara de ye. Sanogo mɔgɔninfin man ɲi koyi. O de la u b'a fɔ ko wari man ɲi quoi. Wallahi Sanogo. Wari man ɲi. Mais Saka fana kun man ka sɔn ka nin k'i la wari kama sa. Aw ka teriya mɛnna nin ma dɛ. I ma k'a ye jogin. Ne de y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ɲɛna. Heureusement i sen yɛrɛ a bɛ ka commencer ka nɔgɔya. Han? Ka fisa. Ka fisa. Sanogo fo ka se marifa cili ma ɲɔgɔn na. O ye niveau ye dɛ. Wallahi Saka tɛ hinɛ. N t'a y'a bila n na. Parce que comme ne yecogo ka ɲi n'a ta ye. O de don. O de don. Wali muso ka ɲi n'a muso ye. Wallahi. Ne an mana jɔ Ajaratu k'a jɔ. Ni ne ma sa Ajaratu tɛ tɛrɛmɛ dɛ. Wallahi i ka kuma fɔ bɛ fila. Mais Sanogo, n'Ala sɔnn'a ma, a bɛ ɲɛnabɔ. Inchallah. I fo y'a mɛn. A nin ko in kɔni ne tɛ nin ko in ne t'a dabila dɛ. Ayi Sanogo. E bɛ k'i ta f'i da la o. Saka bɛ ko y'a ɲɛna. A ma sigi ni ko A ka ɲi hali n'i ma kuma. Wallahi Sanogo kana kuma. Kana foyi fɔ. I y'a lɔnge. Nse. Zan. O kuma fɛn o fɛn fɔra e ɲɛna. E ma sɔn o si ma. I ko k'i yɛrɛ ta. N'i ɲana, i bɛ ɲɛ i yɛrɛ de. Wa n'i tiɲɛna, i bɛ tiɲɛ i yɛrɛ de. Zan. Adamaden, i mana hɛrɛ fɛn o fɛn sɔrɔ, e fɔlɔ de b'a tɔnɔ dun. Wa n'i ye bɔnɛ sɔrɔ, a tɔɔrɔ ye e de ta ye. E bolo k'e ba bɛ yala k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'u ka kuma n'e ye. E ma juguya de don wa? A bɛ fɛ i ka ɲa de. Denkɛnin mana ɲa, a tɔnɔ fɔlɔ i ta de. A ka d'a ye, bolo bɛ ɲɛsin denkɛninw ma yɔrɔ min na, bolo ka ɲɛsin fana ma o yɔrɔ la. Nka e m'o dɔn. Tanti, ma bɔ ka kuma mɔ. Ne Zan, a man ne sini. Den dɔ de k'i bolo jɔ ne la, ko hɛrɛ mɛ ne Zan bolo, ko ale faga k'i ye. Ne ka ɲɛnama la, ne de fɛn faamuya n ka jateminɛ la. N ka hɛrɛ sɔrɔ, n ka degun, a ka ne k'a bɛn n ka manière na, ka sɔrɔ mɔgɔ sababu tɛ. A mana daminɛ bi cogo o cogo, k'a gɛlɛya nɔgɔya la, ne den cɛman don. Ne de kan ka jɔ n ka fɛn bɛɛ kɔ. A filɛ, n bɛna taa don mɔgɔ bolo baara la sisan. A ɲana o, a tiɲɛna o, sini
kunnadali de b'a kɔfɛ o la ne bɛ sa ne tɛ fɛ k'o la fo ka diɲɛ wuli. E bɛ ka siran o kunnadali min ye e bɛ k'o sababu min fɔ dɛ Ala de y'o sababu in da i ni mɔgɔ dɔ ka kɛ balimama ye ka sɔrɔ aw tɛ jamu kelen ye aw tɛ siya kelen ye sababu in de bɛ na n'o ye. N'i ka kuma faamuya b'a gɛrɛw cɛ. Asi dia. Oya. Asi. Mani me. Mani bi. Imame shilari. Wallahi ni mena shila. Iba be me gile. Asi fɛn o fɛn bɛ fɔ ɲɛnamaya la a ka jugu n'o bɛɛ ye bi buna hadamaden sugu dɔɔnin tɛ bilen dɛ mɔgɔninfinw de bɛ yɛlɛma ko nɔɔsi danaya banna asi bɛ da mɔgɔninfin min yɛrɛ la bi dɛ wallahi o de b'i faga wa o de ka jugu i ma wala kuma kun bɛ jumɛn ye asi ne siranna ɲɛnamaya ɲɛ dɛ asi bi mɔgɔninfin de b'i faga finijɛ la ko jeli kana bɔ wa fɛn bɛɛ bɛ fɔ hadamadenya la a janfa n'a juguya n'a bɛnsɛnkɔniya bɛɛ lajɛlen asi ne yɛrɛ Ami kun y'a sɔrɔ a ka jugu n'o bɛɛ ye asi kɛrɛnkɛrɛnnenya e yɛrɛ asi e kan ka yafa ɲini kɔrɔkɛ fɛ dɛ asi e kan ka taa i ɲɔngiri de Musa kɛrɛfɛ k'i bolo fila da ye ko Musa ye Musa ka yafa i ma wallahi Allah asi an de bagara Musa ma yan ko Musa de ye marifa ci a fa la asi ne dun ye nin fɔ dɛ wallahi ne kunkolo ma sɔn ko ɲi abada ne ma se ka sɔn abada ka fɔ ko Musa bɛ kariya ka nin kɛ Musa ni Sanogo ka ko Musa bɛ kariya ka nin kɛ diɲɛ kɔnɔ nka si ne tɛgɛ dara a kisɛ kan awɔ aw fa Sanogo yɛrɛ da de y'a fɔ ne ye a da nin da Sanogo da de y'a fɔ ne ye dɛ ko cɛ ma ale tire bali la muso ma marifa ci ale la ale yɛrɛ terikɛ ale yɛrɛ danayamɔgɔ ale mana sini gundo min a bɛ tile maa min kɔnɔ dɛ n'o ye Saka ye Saka de ye marifa ci fa la i ma diɲɛ ye mama tɔnɔ Saka awɔ tɔnɔ Saka i ka tɔnɔ Saka kɔni i ma diɲɛ ye tɔnɔ Saka tɛ sɔn k'o kɛ sabu ka d'a kan ko kumakan dɔ tɛmɛ n'u ni ɲɔgɔn cɛ wariko dɔrɔn na o fɔɲɔgɔnkɔni dɔrɔn a filɛ ne ka i fa de kun bɛ kare kɔnɔ ko n'o m'ale ka wari in sara ka don dɔ fɔ ka heure dɔ d'aw kan ko n'o m'o sara ko heure ko hali minute kelen mana yɛlɛ a kan k'ale bɛ marifa ci o la i ma nin ye i ma diɲɛ ye mama ne kɔni t'a fɔ ko tɔnɔ Saka m'o ye nka ne bɛ fɛ an ka nin ko in ɲɛɲini ni diɲɛ ma jɔli ye sabula n'an ko an b'a kɛ cogoya dɔ la a kana na taa kɛ keleya ni tɔnɔ Saka fɛnɛ cɛ o bila o kuma bila kɛlɛ ko kuma in bila pewu kɛlɛ tɛ dɛ guerre mondiale de don wallahi ninnu ye guerre de wulilen n'u ni ɲɔgɔn cɛ nin ye baara de banna nin ye kɛlɛ kɔni kana kɛlɛ fɔ kɛlɛ ka misɛn ko la nin ye guerre de wulilen ne ni Saka ni ɲɔgɔn cɛ wa ni Saka muso ni ɲɔgɔn cɛ parce que u tun bɛ fɛ ka ne cɛ faga de ka ne ka filiyatɔ ye wallahi billahi u ye ko de wuli komi u tɛ s'a kɔrɔ an bɛ taa ni nin ko ye dɛ an bɛ nin ko in sama de an bɛ nin ko in sama n t'u convoqué polisi la n tɛ taa yɔrɔ si nka ne yɛrɛ Ami kun ne bɛ n ka da n b'a sɛgɛn ni Ala sɔnna a ma ne bɛ na fɔlɔ mama
So, ya kene wani. Bashwezi. Akera for my day. Ndo. Yere. Sa. Ibadu. Wa. Au. Bela. Tanti. Ibadu. Ema fake ba wuli kana. Tanti ni kun y'a da ne ma kɛ ne kun bɛ fɛ i ka taa ka na parce que mɔgɔ filɛ yɔrɔ min na sisan a dusu ma da la. Asi. N'i y'a ye ne yɛrɛ sera yan nɔ bi n nana o ko de la nin ye ma yɛrɛ de ne ko k'a ka na. Adirato. Ami n'i y'a ye ne nana i fɛ yan nɔ bi ko min tɛmɛna an cɛ ni ɲɔgɔn cɛ n nana o ko de la n b'a ɲini i fɛ i k'a kɛ Ala n'a kira kama i ka yafa n ma. Adirato. Yafa deli kuma ma se fɔlɔ. Bari a y'aw seko bɛɛ lajɛlen kɛ. A y'aw seko bɛɛ de kɛ. Adamadenw ka kuma don n'i y'i seko kɛ n'i kɛɲɛ ko bɛ na i bɛ kɛɲɛ o la. Yafa deli kuma ma se fɔlɔ. Ami n b'a ɲini i fɛ Ala yɛrɛ de kama f'i ka dɔn k'a fɔ furalan kelen bɔlen furalan tɔw la o t'a bali ka furali kɛ. Nin kana kɛ sababu ye teri min bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi ɲɔgɔnya balimaya min bɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ nin kana kɛ sababu ye k'a tiɲɛ. Adirato. Balimaya e ni ɲɔgɔn cɛ. Sinjiya e ni ɲɔgɔn cɛ. Sigiɲɔgɔnya e ni ɲɔgɔn cɛ. Teriya e ni ɲɔgɔn cɛ. Aw y'o bɛɛ lajɛlen dɔ ka nin kɛ. Aw y'o bɛɛ de fili kɔfɛ. Aw y'o bɛɛ de fili kɔfɛ Adirato. N k'a bolo. Ami f'i ka dɔn k'a fɔ maloya y'an sɔrɔ wa an sannen don ka d'a kan buna adamaden n'i maloyara n'i ma sa mɛn a ma dafa. Maloya ni silamɛ y'aw sɔrɔ a mɛnna koyi. Bonya y'aw sɔrɔ a mɛnna bari bi ma bila ta in na o. Nka ne kɔni bɛ fɛn min f'i ɲɛna yafa deli ko kuma ne tɛ fɛ k'a mɛn tulo la tuguni. Est-ce que ye ne ka kuma faamuya? I cɛ ye waleya min kɛ a y'a kɛ f'a dan de. Mama sabali sa. A sera a dan de la. I tulonkɛ kuma la. A ju t'a la sa. Awɔ a bɛ fɔ ten de o. Kabi jodala nana kabi yafama nana diɲɛ de tiɲɛna bɛɛ b'i wada ɲɔgɔn na. Mun de kɛra? Tanti. N b'a ɲini i fɛ i ka taa kɔfɛ i bɛ sigi. Nin kuma yɛrɛ fɔ wagati tɛ nin. A ka taa. Ni ne y'a faamuya a ka taa parce que e yafara o tɛ yan. E de yafara o tɛ yan. Ni mɔgɔ kɔni nana yafa kɔni ɲini i fɛ kɔni a bɔra f'a ka so de ka na. A kan ka yafa o kɔni. A ye yafara nka ne ma yafa o den. Ne ma yafa. Ne ti yafa bi ne ti yafa sini. Wa hali a ma daminɛ fɔlɔ dɛ nin y'a daminɛbali daminɛ de. Walahi nin y'a daminɛbali daminɛ de. A ye dangala de t'a kun ma sisan. K'a si lamɛn sa. K'a si lamɛn. Ni ne ma fu siri nin ko dan na nin bɛ taa k'an bɛɛ bolo da. Ɔ nin y'a ye sisan nɔ a bɛ ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ bɔ ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ don ne ni ale ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ bɔ la a bɛ don denmisɛnnin kun da. Kabila ma tiɲɛ yan. Hali an ka dugu la kɛ. Cɛ fila tun bɛ yen dutigi fila. Ninnu ye kɛlɛ kɛ ka kɛlɛ daminɛ a ti ban mɔgɔ si ma kun fɛ. A laban kabila bɛ donna la. A ma kɛ dugu ci ye yan. Nin tɛna k'o ye. O tɛ kɛ ne ta ye. Ne Ami kun ne ta ti k'o ye. Ne bɛ fu siri nin dan de la. Nin kelen an bɛ nin kɛ ka nin se nin dan na kɛlɛ de wulilen filɛ de ye. Hali ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ sa. Hali ma daminɛ fɔlɔ. Adirato i bonya b'a la. Ne de tun bɛ k'i to kɛ i jɔ. Ne de tun bɛ ka makun ko caman kan ne Ami ne de tun bɛ ka makun ko caman kan. Ka muɲu ka sabali i bɛ ka balimaya ni sigi ni teriya min fɔ de. O lajɛ n bila n'o danga de. I y'a faamuya. E cɛ y'a kungo fɔ ne ɲɛna yan nka du kɔnɔ yan. Awɔ i cɛ sara. A ma sigi a ma jɔ f'a nana a kungo fɔ ne Ami ɲɛna. Nka komi ne tun bɛ ka makun o kan Ala sago i bonya b'a la komi aw ko ko a bɛ fagali de fɛ ka ban o tuma an ka taa n'a ye sa. An ka ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn ban an bɛɛ ka lafiya. Ami. Awɔ i bonya b'a la. Tanti. Mais n ti yafa dɛ.
kɛlɛ ma hali daminɛ fɔlɔ k'a fɔ de k'i bɛ taa hali yɛlɛla ka taa mɔgɔw ɲini ka na a ye na yafa deli Ami fɛ walahi ni mɔgɔ bɛ kɛ yan diɲɛ bɛ wuli a ma hali daminɛ fɔlɔ n'i ka dangaden jɔlen tɛ nin ye a bonyana la Asi a to yen a bɛ tila k'a faamuya kɔfɛ ne bɛ taa faamu Meji fo meji bangan tɛgɛ minɛ Lozi nye mun de k'i la Musa mɔgɔ minnu ni baganya ka surun ka tɛmɛ adamadenya kan e b'o mɔgɔw la parce que différence min bɛ adamaden ni bagan cɛ o ye hakili de wa hakili foyi tɛ e la Musa hakili tɛ ne la i n'a fɔ cogo di ne bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔ de mɔgɔ min b'a dɔn nka ne tɛ ɲumanya kɛ hakili tan sɛ ye Lozi e ye ɲumanya jumɛn kɛ ne ma min dɔn malgré tout an famana ɲɔgɔn ma mais n'i y'a ye ne yɛrɛ seri ma yan ne bɛ fɛ ka n ka problème dɔ de ɲɛf'i ye i bɛ se ka a dilan bolo cogo min na Musa ne t'a ɲini k'i faamu n ka sira foyi t'i ka problème na sabula e ye inconscient de ɲumandɔnbali Musa e tɛ foyi ye hali e fɛ kuma a man ne ye bilen b'a fɛ i ka t'i da k'i miiri i k'a dɔn i hakili la n'a sɔrɔ hakili dɔ b'i la k'a dɔn k'a fɔ i ye kojugu mun kɛ nka ne t'i bɔ fili la malankolo inconscient a ka fisa yɛrɛ yɛrɛ de ma la tɔn amina rabi n yɛrɛ n ye bandi bɔ sen na bi a bɛ ka cicatrice dɔɔnin ok c'est bien Asi i b'a dɔn bana ye kalan de a bɛ kalan sen de di buna adamaden ma kɛrɛnkɛrɛnya i kɛrɛfɛ mɔgɔ yɛrɛ ne bɛ ɲininka ne ka nin bana in kɔnɔna na a ye kalan jumɛn de lase e ma i ka kuma ye tiɲɛ i ka nin bana in kɔnɔna na a ye kalansen min di ne ma ko min yɛrɛ diyara ne ye kosɛbɛ wa depuis e bana na ka taa o don na fo bi mɔgɔ bɛ ka occupé la yɔrɔlataga bɛɛ jɔra sɔnsɔni tɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la o de diyara ne ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan e wagati min e bananen kun tɛ hali ka gɛrɛ e la mɔgɔ kun tɛ sɔn k'o kɛ mais nin kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la nin diyara ne ye dɛ nin b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ b'i fɛ de i ma fosi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne yɛrɛ kalanna o de la ne ka nin bana in kɔnɔna na a y'o leçon de di ne ma ka d'a kan ne y'a dɔn fana ko ni muso hakili bɛ n na wa ko n ka ko ka bon a bolo kosɛbɛ a yɛrɛ fana ka ko ka bon ne bolo nka ko n'a a cogo de don n'o tɛ a ba ka di ne ye koyi ka di ne ye kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ n diyara n ye kosɛbɛ sabula nin m'a yira k'i hakili fana bɛ ka dayɛlɛ ka taa fɛ diɲɛ yɛrɛ ye kalanso de ye diɲɛ ma don ne don i bɛ ko kura dɔ de kalan an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye halisa a bɛ nɔgɔya y'a mɛn merci beaucoup wa ne kɔni tɛ fɛ i ka mɔgɔ ka ko kɛta ninnu jate bilen ayi o banna sabula e yɛrɛ b'a dɔn hadamaden i t'i jugu ni nin dɔ fɔ ko k'i sɔrɔ kosɛbɛ donc nin b'a yira k'a fɔ ko mama ye nin ye mɔgɔ ka kuma ka ca mɛ mama ma farin dɛ mɔgɔ jugu tɛ fɛnɛ n y'a fɔ
Nga kuma bɛɛ lajɛlen fɔ. N bɛ hakili to a la. Y'a mɛn. Ne bɛ na. Nka baasi tɛ sira bɛ yen. I repose. Musa bɛ min? Musa, a bɔra. I bɛ se ka taa. Mais A ye foyi tɛ yen. Papa, e bɛ ka ko nin kɛ mun ye? Walayi o tɛ. Siran bila, I ka jɔyɔrɔ bila. Ne yɛrɛ bɔra an fɛ yen. Foyi tɛ yen, kana jɔrɔ yɛrɛ. Fɛn mun yɛrɛ bɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ yɛrɛ de. Sisan I b'a dɔn mun ka di ne ye? I b'i taga I bɛ taa foli kɛ. Sinon n'i tora tantɔ, u bɛna segin ka na bila I kan dɛ. Han? Siran bila sa. Foyi tɛ yen, ne de y'a f'i ye. Problème t'a la. Combien vous ne t'a fouillé? A t'i labɛn ka taga. Ayi a ma se labɛn na, n t'a ta. Ala ka segin n'i ɲɛ. Ne ko Umaru, depuis kunna sini e taara ka taa bɔ a ka luwanse wari ninnu minɛ o. A wari ko dun kɛra cogo di de? Ha Umaru, walima e kelen bɛ fɛ k'i da wari in kan ne Zeyi? I tɛ sabali, n tɛ kuma caman fɛ de, k'an ta di yan nɔ. Depuis kunna sini fɔ bi, I ma wari ko kuma fɔ n ɲɛna, I dun taara minɛ. Mun de bɛ yen nɔ? Mamu, ne ma deli ka taa wari minɛ ko wari ka 3 minutes kɛ ni poche kɔnɔ k'a sɔrɔ ne min nin yɔrɔ d'i ma. Ni y'a in taara Zeyi ma compte rendu k'i ye, ne tagalen u y'a yira ne la k'a fɔ ko position de man ɲi, ko wagati jalen don, ko n ka to ko fo le 25 na. Hali ni ye da ye yɛrɛ yɛrɛ la, I b'a dɔn ko nin kuma in tɛ tiɲɛ ye. A fɔ I taara don I ka drogue la. N tɛ dɔ wɛrɛ dɔn dɛ. N mago bɛ n ka wari la, I tulo b'a la. N ka wari di yan nɔ, n tɛ mankan fɛ. Mamu, N'i y'a tila, n'i bɛ t'i ta don drogue la, I bɛ taa don a la. Mais n ɲɛyɔrɔ ye min ye, I mago b'a la. manamanakan fɔ dabila. Fa tiɲɛ de don, I kelen ta tɛ dɛ. Manamanakan fɔ dabila, n tɛ kuma caman fɛ bi. I ka manamanakan fɔ ɲɔgɔn de ye ne ya. D'ailleurs, à partir de ce l'instant, ne tɛ taa wari ninnu minɛ tuguni. N'a y'i ja cogo min na a kɛ ten, n'a b'i sɛbɛn ma I yɛrɛ ka to ka taa minɛ. Alhamdulilahi rabbil alamina. E hakili ne ye ɲɔgɔn ye, wari ko ma bali ne la koyi. Ni wari ko balilen don e la, a ma bali ne la. I ka tulo sariya kun tɛmɛ ka wari kan, kana ne dɔgɔya, I tulo b'a la. Mana mɔgɔ n'a kun sigi feerekelen ye. E b'i yɛrɛ kɛ jɔn ye? K'a tiɲɛbagatɔ. N yɛrɛ bɛ taa minɛ siɲɛ wɛrɛ. Sharap kesa. Biri bali sharap. Sharaba. Tasi bali sharap. Kono wukele e sharap. Ale nteteria don o sharap le. Ati bali ya don o sharap le. Sharap. Ina ko di dantre. Amin. Wa sharap e doklo. Yani ki to yani ne to gela ko e ne to godla. Wa ma ne to goda. Shara, ne bɛ miiri fɛn fɛn man k'i siri ni Ami ka du da kɛ. Walahi ne bɛ miiri k'e bɛ taa se man k'i siri du in da fɛ. Bari ye ko min k'an bɔra a kalama o. Mɔgɔ fagala ye Shara.
Chaga. Ami, justement qui pour dire là. Ami, ne mana kele kama. Sabali. Kele kama? Est-ce que kele kama? Wallahi est-ce que kele kama? Ba ni ke bodon. Kana kele kama? Abarkalai. Ay ne zo bule fentigila. Ami. Fini dado de terigan ni terigan no wache. Na dana an flama. Wallahi amanga nyina ma ya beke antisi no ma. Kana na fo kibe kele do ni terigan no wache. Ade na flama. Mo torola. Imuso bora nya be fi muso yene. Donc ore do quoi? Awo. Ami ore do. Problème ta la. Ni côté ni i chef na ne ba fa na ngi jouer na la. Très bien. Ni jouer na la ne de banda. Awa, le ko mi fore. O ye fa si ya ka ni da. Imuso ni bora ya. Nya fa ene mo a che o ka be fe mo monta. Ko be o ka be ni ka ko ka ba. Ambe ka. Sinan. Me yafa deli. Kada ka malo no yebi. Wan samelo no yi. Ni ke wale munke. Ba don ka fu njo tala. Nga seke lu ko fe. Nya ye ka fu njo fu ile tala. Ore kama mena nyongiri ka yafa deli. Mba nyini fe Sinan. Ikake ala ana kira kama. Teriya munu banche. Balimaya mbanche. Sinjiya mbanche. Ika yafa ma. Ade yafa shini. Wallahi sanogon tenga le kantoro. Ni yafa ni mo fa daima. Sabu na ku fa la ku fa ni ku jina peu. Ni yafa ni ma wallahi ni mama minonche kataka boya ka po utinya mo di. Yinde ka fu yo ngani ko la. Sabali. Ami sabali. Kana ni dado ni Sinan no wache. Sinan ni terigedo. Aye san jori ke teriya kabi ma furu foro ni Sinan be no ngolo. Fu na e furu. Wal ma be fengi furu jogo le fuina. Ami sabali. Ika mo jugo ya kunta ka boni ka. Awana so ni la be no ka so le ami mawulu. Ami. Bidio banele. Ami. Ban mo be na sika marfa joila. Wallahi asa asira seni mande ni kuyafa. O amana so ni sa. Wallahi afa. Ya mama be fast. Afora le na ke mo jugo na kumara la. Na ko saradu. Na ko da fiya. Ami. E da do noro Mami, i da to amuna sa. Shaka. Ka boy fe kana mfe. Kana kibe muso doya. Ne te jeno ire. Wa ile ke wal mi ke ni e ku mirila. Ka do ma fo ko e ne tegi. Ko e ne santa an ko ke. Afo sa mo an ko. Tiriala. E ku ke so ma marfa chimela. Wa ni kuma bela jiri nye finyene. Bire sira. Kasa ake ala na kira kama. Bata rebe yafa. Musa fe mo te yafa. Me muso ko bi ma ko si. Wa e sika bon fe. Wala ni la femme kore. Wala e ka fiye. Ni bunya bala ni muso ni ya bunya bala. Ne ko mo men kuma ni. Mo anda bali bani wa no. Ka kele ka fasa dana. Me désormais no bani. Am tana ko tribunal. Ko sebe. Sama. Avec Keteri. Avec mi avec quoi? E ba don zeni la koni. Ku ye de mala ta kuma. Na la sona ba ni sa ko ma ko bola ni am ko bola. Ne ko bola sa. E ki da to na. E sika bon fe ya. Mo fala. Criminel. Shani ka bon fe. Bo ay bon fe ta. Tchata ça. Criminel. Mo fala. Amana ne sigi friala. Na te sigi friala de. Mo lan kolon. E be tiria de lobi. Sanugo. Ani. Ati disma ken. Sanugo bukan jigi gore.
solution kɛ jumɛn fura ye hali kana tɔw fɔ walahi kana tɔw fɔ danga deli ti sɔrɔ ka fura ye an b'a bɔ ɲɔgɔn na Umar, abla. Akan bla abi bolo Umar. Ni mu kala ni ma fo yana. Fɛn bɛɛ kala cɛnci bila. Ne tɛ ka Ni mun de kala? I kɔrɔmuso ɲininka ye. I kɔrɔmuso ɲininka. Ni ma min ye fɛn min kila kɛnɛ ma. Ni min ka di ye b'o de k'a la kɛnɛ ma. Nin ka k'a fɔlɔ n'a laban ye. I kana fɔ k'i bɛ manamana ko k'a la so kɔnɔ yan. Sinon i hakili tɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ bɔ a la. I hakili la ko balima de t'a la. Han? Ne manamana ko ye. I kulo bɛ n kan na. Lozi. A to yen nɔ. Umaru. Lozi ma bin ne kan. Foyi tɛ ne la. A ye n bugɔ dimi dɔrɔn de bɛ n kan sinon foyi tɛ yen nɔ. A to yen nɔ. I ka taa ka bɔ an fɛ yen. Mam, kana n'i yɛrɛ dɔgɔya ka tila ka mɔgɔ tɔw dɔgɔya t'o yira mɔgɔw la. I ka yɛrɛ dɔgɔya de kɛra sababu ye mɔgɔ wɛrɛ min n'i minɛ f'i yɛrɛ fa du kɔnɔ k'i bugɔ. I ka yɛrɛ dɔgɔya de kɛra sababu ye ka fɛn feerebali feere mɔgɔw ma fɛn min man kan tɛ ka feere ka d'a ka musoya danbe don. Mam, i ye ne jigila misɛnya bi dɛ. I t'i sama ka bɔ ne da la Umaru. I bɔ ne da la I tulo b'a la. A ye n bugɔ a ye de bugɔ wa. N b'a f'i ɲɛna n k'a ma bin n kan. I ka ko kun tɛmɛ k'a bɔ ne kan I tulo bɛ n na. I dɔrɔn bɛ ka f'i ye k'i da bɔ n ka kow la. I bɛ min ɲini fɛ I b'a sɔrɔ.